Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. An balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila, jury chercheur. Foli tɛmɛlen kɔ k'a ɲini aw fɛ a ka video in a ka a partager. A y'a partager an bɛna les révélations ba de kɛ. Kunun koba fila kɛra Mali kɔnɔ. Fransi ale ni Mali autorité koba dɔw kɛra Fransi ko k'a y'a ka dɛmɛ tigɛ. Fransi ka organisation fɛn fɛn bɛ yan an ka autorité y'u bɛɛ gɛn k'u bila kɛnɛma. Voilà, an bɛna ka na an da don o sujet la, révélation caman b'a kɔnɔ. ONG sugu jumɛn de bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ Fransi tɔgɔ la. U bɛ ka baara qualité jumɛn kɛ? A nafa bɛ ka s'a ma wa? A nafa tɛ ka s'a ma wa? ONG ninnu u bɛ objectif ni laɲini jumɛn de la? An bɛna les révélations baden de kɛ nin kɔnɔ. Fransi ka dɛmɛ yɛrɛ u bɛ miliyari joli de d'a ma? Dɛmɛ in bɛ s'a ma wa? A tɛ s'a ma wa? Est-ce que an ka kan ka nin ko to nin cogo kelen na? N'an ma kan ka nin ko to nin cogo kelen na, Mali kan ka mun ni mun de kɛ pour que ka nin anticiper, pour que ni u ko k'u b'u ka fɛn o fɛn tigɛ o k'a sɔrɔ an labɛnnen don a kama. An bɛna o analyse fana kɛ k'o da aw tulo kan. Donc komi an ka page a signalelen don a bɛ wagati bɔ, donc an bɛ min ɲini aw fɛ a ka partage de fanga bonya, a ka cœur caman bila, a ka j'aime caman cɛ. A ka j'aime caman digi. Donc a b'a to an ka video a tɛ se ka signaler, a b'a to an ka video mɔgɔ jugu tɛ se ka don a kɔrɔ, a b'a to voilà a visibilité a bɛ bonya parce que u kɛlen bɛ ka page signaler, ka page ko infraction b'a la a bɛ wagati jan bɔ. Nin yɔrɔ la a ye continuer partager la an ka foli kɛ, an b'an ka serifukɛ fo n'o ye Cheikh Tiyami Ayidara ye, kabako fura tigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma. Tension b'o la, diabète b'o la, furudimi b'o la, reindimi b'o la, kɔdimi b'o la. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. Donc n'i y'o kɔngɔ ni Cheikh Tiyami ni Ala sɔnna a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, a y'a kɔrɔbɔ a ka galon bɔnda. O tɛmɛlen kɔ, i b'a ye k'a fɔ tuguni an b'an ka belebele fo n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu, a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci wa mɔgɔ tɛ sa. Ni ko gɛlɛyara a bɛ taa ɲɛnabɔ Lasana Kanɛ de fɛ yen. Lasana Kanɛ sen dalen bɛ dingɛba de da la, a ka foli belebele bɛ yan. K'a ka mɔgɔdamu fo n'o ye Abubakar Kamara, olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka mawuludu belebeleba sigi Lasana Kanɛ kanu kama a tɔgɔ la, n'o bɛ kɛ le 2 décembre Katifuka la, wele bilalen bɛ maliyɛn bɛɛ ma. Ani le 10 décembre n'i y'a ta k'a lajɛ, u kɛlen bɛ ka mawuludu kɛnɛba sigi Seku Lagare n'o ye Lasana Kanɛ den ye Seku Lagare, ka wele bila sigiridala ŋana caman ma, duwawu baw de bɛna taa kalan nin kɛnɛ kan, minnu ka ɲi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa a lajɛ, minnu ka ɲi jamana ma, minnu nafa ka bon, est-ce que y'a faamu farafinna bɛɛ ma. Donc o tɛmɛlen kɔ, an b'an ka belebele fo Cheikh Sala Kani Jalo, Cheikh Sala Kani Jalo, Segu Dawuda Kani Jalo ka bɔ yan fo Tubakura, o denkɛ Cheikh Sala. N'a tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ a tɛ dogo, mɔgɔ caman b'a dɔn n bɛ ka fɛn min tɔgɔ fɔ, wa mɔgɔ caman b'a a fa dɔn. Ni Kani Jalolakaw tɔgɔ fɔra k'a daminɛ, olu tɛ famille dogolen ye, k'a daminɛ Mamadu Abdoulaye Chadou ka se Dili Umu Modibo Kane ninnu, ka n'a bila Cheikh Sala la, morikɛ min n'a tɛ une semaine kɛ Mali la, Ala n'a sollicitelen don. A ka foli bɛ yan, bientôt a bɛ nalen Bamakɔ yan, ni Ala ma baasi kɛ nin semaine na a bɛ cun yan. N'an ye olu fo, an bɛ dilika bɛɛ fo tɔgɔ la, ka segin k'a fɔ an ka autorités ye ko dilikaw ko, c'est à dire k'u bɛ ka jatigɛlikɛ wale kɛbaga ninnu ye, ko jatigɛlikɛ wale kɛbagaw k'u bɛ ka munumunu k'u ka yɔrɔ la, an ka autorités k'a lajɛ u ka patrouille caya, u k'a lajɛ u k'u hakili to dili la, u ka mɔmɔni kɛ fo population yɛrɛ dili population k'a santi ko munumunu salo bɛ pour que jatigɛlikɛla wale ninnu u bɛ se ka dili to yen cogo min na. K'an ka autorité fo, Jalasagukaw y'a fɔ an ye ko Jalasagu n'a a sanfɛla ko Dieu merci ko sécurité bɛ ka na yen, ko Dieu merci sécurité bɛ ka na, u ye n wele bi k'a fɔ n ye
o ye ala tanu ye an b'an ka armée fo an ka fierté nationale ale de kama dusu b'an na an bɛ ka transition an bɛ ka soutenir donc n'an y'o fo an bɛ Asharafu Sharafa Buye Aidara an ka foli b'a ye ka Mohamed Lamine Dawo n'o ye Buye ka Mohamed Lamine Dawo ye fo yan fo Kalaban Zabia la Buye tɔgɔ la Cheikhna Amada Mawla o ka Buye tɔgɔ la a ka foli bɛ yan fo a sigiyɔrɔ la donc ka Sophie Bilali fo donc malidenw ni partage an bɛ sɔrɔ ka don an ka information kɔnɔ a b'a kalama ko kunun ko belebeleba de kɛra ka sababu kɛ Mali ye misijugu ta gere ma an ka autorités o m'u sigi k'a lajɛ mɔnɛ ka don an na Mali ka malo Mali ka humilier Mali autorités France ye décision ta k'a bɛ dɛmɛ min di Mali ma k'a bɛ dɛmɛ min di an ma musaka la k'an k'an yɛrɛ dɛmɛ k'an k'an ka jamana développer mais en réalité a wari ninnu bɛna de ka jamana détruire ka jamana ci u kɛlen k'a fɔ k'u y'o dɛmɛ tigɛ Mali ma ko fila kɛra la mesure de réciprocité n'i y'a kɛ n na n bɛ n ta sara n'i ye tɛgɛ da n tulo yan kɔrɔ n fana bɛ tɛgɛ sama i tulo kɔrɔ est-ce que i y'a faamu n'i ye coup de poing di yan n fana bɛ n yɛlɛma ka coup de poing d'i ma k'i susu a bɛ fɔ o de ma ko réciprocité n'i ye min kɛ n na n bɛ n ta sara i la i tɛ ko kɛ n na ko n tɛ n ta sara i la diplomatie la c'est ça la mesure de réciprocité u y'u ka dɛmɛ tigɛ an fana ko k'u ka ONG fɛn fɛn bɛ baara kɛ France tɔgɔ la ou bien France ka dɛmɛ bɛ se ONG fɛn fɛn ma Mali kɔnɔ Mali gouvernement ko k'u ka baara bila san a nɔgɔnin na Maliens a b'a kalama ko nin ye ko belebeleba de ye a b'a dɔn ko ça c'est la fin de la France-Afrique Maliens France san o san France bɛ musaka dɔ de bila ka na ko aide au développement san yɛrɛ kɔnɔ a b'a kalama n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 78 milliards ɲɔgɔn kan 121 millions d'euros soit 78 milliards de francs CFA France ka aide au développement tɛ tɛmɛ o kan a b'a kalama ko n'u ka aide au développement ninnu nana Maliens u b'a di mɔgɔ minnu ma u yɛrɛ ka ONG mɔgɔ minnu bɛ t'u ka baara la ka t'u ka ciw la n'i y'a ta k'a lajɛ u ka ONG minnu bɛ baara kɛ humanitaire domaine na Mali kɛlɛ bilennen bɛ yɔrɔ minnu na dɛ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw la État yɛrɛ ka présence tɛ yen ni ONG ninnu de bɛ ala minɛ ka taa k'olu bɛ taa mɔgɔw dɛmɛ o yɔrɔ la en réalité ala kelen de b'a dɔn u bɛ ka baara min kɛ a dɔw u bɛ na k'u bɛ taa mɔgɔw furakɛ n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ n tɛna ONG tɔgɔ fɔ a dɔw la u bɛ taa k'u bɛ mɔgɔw furakɛ est-ce que i y'a faamu k'u bɛ mɔgɔw furakɛ mais en réalité u bɛ ka baara min kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ ka armée malienne ka position di i b'a sɔrɔ u bɛ ka wari di terroriste dɔw ma i b'a sɔrɔ soit a dɔw est-ce que i y'a faamu u bɛ faux rapport kɛ ka taa Mali tɔgɔ tiɲɛ ka taa an ka armée tɔgɔ tiɲɛ k'an ka armée bɛ ka bin population civile kan aw b'a kalama k'a rapport kirikara fɛn fɛn bɛ kɛ n'u b'a fɔ ko témoignage anonyme a rapport a fanba bɛ bɔ Faransikan ni ONG ninnu de la Faransikan ni ONG ninnu de bɛ nin wari nin rapport nin kojugu ka nkalon ta k'a da an ka armée la olu de b'an ka armée espionner ka information di tubabuw ma ka information di Nations Unies ma Nations Unies m'an condamné tuma caman sur la base des rapports fournis par ces ONG donc wa aide au développement mena o de la a bɛ di ONG ma ou bien a bɛ di ko muso ni denmisɛnninw olu ka baara misɛnninw jagomisɛnninw jɛgɛmɔniw fɛn minnu n'a tɛ se ka jamana développer fɛn minnu n'a tɛ se ka jamana la avancer a b'a dɔn aide au développement mena olu de la mais u tɛ aide au développement di ko Mali ka sira jɔ u tɛ aide au développement di est-ce que i y'a faamu Mali ka usine jɔ u tɛ aide au développement di Mali ka courant ko a k'a ɲɛɲini aide au développement tɛ di Mali ka armement ko Mali ka armement san Mali ka armement sɔrɔ a b'a kalama k'u tɛ aide au développement di ni si la n bɛna révélation baw de k'aw ye donc u ka nin aide au développement u b'a bila ka taa an ka presse a n'an ka jeunesse parti dɔ la jeunesse min bɛ continuer toujours ko francophonie France ka kan France ka tagabolo France ka culture k'o don Maliens na k'o hakilina don Maliens na ka Maliens hakili yɛlɛma ka Maliens ka culture b'u la k'u ka danbe b'u la a b'a kalama u ka wari bɛ taa o de la u ka wari bɛ taa ɲɛnajɛw tulonkɛw est-ce que i y'a faamu ɲɛnajɛ ni tulonkɛw aw m'a ye k'a fɔ c'est-à-dire a ye taa ko agence française u ka aw financer a bɛɛ i b'a sɔrɔ culture tulonkɛ mais pas science domaine France t'an en financer science domaine na u ka aide au développement ko malien dɔ ye kalan kɛ
k'a dɛmɛ a ka kalan na ko ka aide au développement de France t'o kɛ mais a bɛɛ kulonkɛ n'u ma taa an ka jɛmɛ fɔ ou bien u bɛ taa k'an ka dɔn ou bien u bɛ taa ko France ka dɔn ni Mali dɔn ɲagami c'est-à-dire i b'a dɔn u ka ko bɛ taa nin dɔrɔn de la n m'a fɔ n k'olu ma ɲi dɛ mais n bɛ kuma dɔ f'i ye olu tɛ jamana développer o ye de k'an pousser an ka kɛ kulonkɛ kan o ye k'an pousser est-ce qu'il y a faamu ka science ni technologie an ka bila retard la an kana taa olu ɲɛɲini olu de dun bɛ diɲɛ yɛlɛma olu de dun bɛ diɲɛ la bouger olu de dun bɛ diɲɛ tagabolo yɛlɛma France ka aide au développement bɛ taa nin de la ko 78 milliards san kɔnɔ u b'o de di n'i y'a ta k'a lajɛ mais révélation dɔ k'aw ye aw b'a kalama ko san kɔnɔ ko le Mali produit plus de 75 tonnes d'or 75 tonnes d'or anw b'o produit 75 tonnes d'or n'o produira a b'a kalama o bɛ taa plus de 2700 milliards 2700 milliards 75 tonnes d'or 2700 milliards a ye France ka aide au développement jateminɛ dɛ 78 milliards ɲɔgɔn alors que nin ye fo 2000 imaginez 2078 bɛ yɔrɔ 79 100 c'est-à-dire a t'u cɛ quoi dugujukɔrɔ nafolo min bɛ Mali bolo ni Mali y'a exploité ni Mali sɔnna ka baara kɛ n'a dugujukɔrɔ nafolo ye wallahi n bɛ kuma dɔ fɔ a ye France tɛ dɛ européens Europe bɛɛ bɛna ale baara ɲini Mali kɔnɔ aw k'olu y'u ka agence aide au développement tigɛ mais aw bɛ k'o tigɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o alors que dugujukɔrɔ nafolo b'an fɛ yen an ka dugujukɔrɔ nafolo ni o sera ka exploiter Mali yɛrɛ ka exploiter société kana exploiter san o san Mali bɛ 2700 et quelques milliards a imaginez 2700 et quelques milliards o ye san o san alors que i bɛ k'a ka temps na ko budget min dira armée ma ko n'a ɲɔgɔn ma di est-ce qu'il y a faamu à peu près o ye 1000 et quelques milliards ɲɔgɔn 1000 et quelques milliards ɲɔgɔn alors que nin ye 2700 milliards 2700 milliards en ka production mais o la an ka autorités delila k'a fɔ ko Mali bɛ 550 milliards 2000 et quelques Mali bɛ 550 milliards Mali bɛ o de sɔrɔ wari tɔ bɛɛ a bɛɛ bɛ bɔ de ka taa kɔ kan a bɛɛ société étrangère de b'a bɔ wa o ye sanu bɛ kuma fɔ ye o ye sanu min da donna société bɛ min bɔ mais sanu min bɛ bɔ dugu ma sanu min bɛ bɔ dogo la ni état tɛ ka se k'o contrôler ni état kan ka ɲini k'o contrôler pour que k'a ka revenu augmenter n'o wari farala o kan mɔgɔ si t'o wari dan dɔn parce que sanu bɛ bɔ duguma sira fɛ a tɛ ka se ka contrôler bila ko tɛ a kuma fɔra ko état ka fɛɛrɛ kɛ ka sanu contrôler a ka sanu ko ɲɛ dɔn a k'i sɛbɛ don a ma sanu kana bɔ duguma particulier gansanw kana bɔ ni sanu ye tuguni o kuma fɔra état ye n'i y'a ta k'a lajɛ donc a y'a ye k'a fɔ k'a mago tɛ France ka o aide au développement na donc o de la Mali fana y'i kanto k'ale ye France suspend Mali ko France ka ONG fɛn fɛn bɛ baara kɛ yan n'u bɛna baara kɛ France tɔgɔ la n'u bɛna baara kɛ ni France ka yamaruya ye n'u bɛna baara kɛ ni France ka miirina ye n'u bɛ ka baara kɛ ka France ka intérêt défend Mali ko ka ONG bɛɛ suspend k'u si tɛ baara kɛ Mali kɔnɔ tuguni parce que n'i ye France gɛn ni ONG ninnu caman de bɛ Mali armée ka position di terroristes ma ninnu caman de ni terroristes bɛ en contact parce que u caman n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ taa kɛlɛdaga yɔrɔw de la u bɛ Bamakɔ to yen k'olu bɛ taa kɛlɛdaga yɔrɔw la ko ka taa aide ni assistance ko ka t'o di dugudenw ma o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ pendant que u b'a la k'u bɛ aide don o ma duguden minnu bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ k'u hakilila yɛlɛma k'u ka mentalité yɛlɛma i b'a dɔn o fana la tuguni u bɛ faux témoignage kɛ u bɛ dugudenw bila ka faux témoignage kɛ aw m'a ye terrorisme tɛ se ka ban bi la ko tɛ ne mɛnna k'a fɔ n ko ONG caman bɛ yen France kelen tɛ dɛ ONG international ninnu u ka u caman gɛn surtout a minnu n'u bɛ kɛlɛdaga la n'u bɛ ka taa k'olu bɛ ka dɛmɛ di population ni déplacés ma a caman t'a nin ye dɛ olu caman de bɛ faux rapport kɛ k'a di ONU ma olu caman de b'an ka sɔrɔdasiw ka position di wa u caman ni terroristes bɛ contact la donc France ma sɔn ka taa n'o agence ninnu ye aw b'a faamu mun na aw y'a ka aide au développement tigɛ mais mun na an n'a ka ONG ma taa mun na an b'a fɔ k'a y'a ka financement tigɛ olu la o de la état malien y'a faamu donc France tun bɛ n'i to yen de ka warimugu suru olu kan olu n'u bɛ ka baara kɛ k'u bɛ déplacer o dɛmɛ ou bien mɔgɔ minnu bɔra o sigiyɔrɔ la k'u b'u dɛmɛ i b'a sɔrɔ u bɛ k'u hakili yɛlɛma u ka muruti fanga ma u bɛ k'u hakili yɛlɛma u ka ban fanga la u bɛ k'u hakili yɛlɛma u k'a fɔ ko fanga tɛ ka foyi kɛ donc u b'o rapport ta toujours ka taa n'a ye ONU na ko Mali dɛsɛra
don dɔ i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn i b'a mɛn ko résolution dɔ taara ko ka intervention kura kɛ Mali la o de la Mali ye u gɛn quoi o de la Mali ye u gɛn autorités ye u gɛnni min kɛ fɛn ma ɲa ka bɔ mais autorités kan ka taa au-delà de ça parce que ninnu gɛnni ka dɔgɔn France ka entreprise n'u ka intérêt minnu bɛ d'abord CFA bɛ yen monnaie historique n'o ye CFA o b'a ni France lié an kana ɲɔgɔn nɛgɛ c'est-à-dire France y'u ka dɛmɛ tigɛ anw na mais n tɛ n dogo la an ye baara fitinin de kɛ an ma baaraba kɛ dɛ n bɛ tiɲɛ de fɔ ye an ye baara fitinin de kɛ an ma baaraba kɛ dɛ Mali état kun kan ka mun de kɛ Mali état kun kan ka fɔ kunun ko Mali bɛna fɛɛrɛ kɛ ka bɔ CFA la CFA min n'o kɛlen bɛ sababu ye k'an lié ka bɔ France la n'o kɛlen bɛ sababu ye ani France barajiw gulonnen bɛ ɲɔgɔn na n'o y'u ka monnaie France se k'i ka dɛmɛ tigɛ anw na anw ka continuer CFA la anw bɛ ka wari don France ko ala kama a y'a lajɛ o de la Mali la an mago tɛ réforme na dɛ an mago bɛ révolution de la ka système balayer totalement ka système de bɔ yen ka na ni système kura ye an tɛ se ka ko kɛ k'an tɔ to dɛ donc ni état ma nin baara kɛ an sola an ma taama état ye fitinin de kɛ a ma caman kɛ dɛ a b'an bɔ CFA de la parce que maintenant il faut menacer les intérêts français n'a fɔra k'a menacer a ma fɔ ka bin u kan dɛ il faut les menacer u ka intérêt fɔlɔ o ye CFA ye n'a m'u menacer o la diɲɛ don o don u bɛ pression k'an kan dɛ an ka bɔ CFA la n'o kɛra Mali bɛna miliyari baden de économiser est-ce qu'il y'a faamu o tɛmɛlen kɔ Europe ye France ka société fɛn fɛn bɛ yan an ka sociétés bɛɛ menacé de nationalisation an ka lajɛ an bɛ se ka minnu nationaliser k'u kan ta ye u y'u ka dɛmɛ tigɛ u ka société minnu bɛ yan olu tɛ se ka continuer ka baara kɛ an ka lajɛ an ka dɔw nationaliser an ka dɔw to menace la parce que n'an m'o kɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn c'est très important est-ce que vous voyez parce que n'an ma o kɛ an ka tunkaranke minnu bɛ kɔ kan France u bɛna retombé sɔrɔ dɛ n'an ma ninnu menacer n'an m'u ka intérêt menacer f'u ka demander an ka na négociation na domaine dɔw la a b'a kalama u bɛ taa retombé bin an ka tunkaranke minnu bɛ kɔ kan donc n'an y'u bagabaga u b'a dɔn an ka tunkaranke minnu bɛ kɔ kan n'u m'u kɔlɔsi ka maga olu la u ka société n'u ka intérêt fɛn fɛn bɛ yan an b'a bɛɛ nationaliser an b'o menace de brandi parce que il faut que Mali ka malien minnu bɛ France an k'a lajɛ ka olu ka intérêt préserver parce que nin kɛlen min filɛ France bɛ n'i venger an ka tunkarankew la parce que an ka tunkarankew bɛ wari min bila ka na tunkarankew quoi n tɛna siya fɔ mais Mali tunkaranke bɛɛ bɛ wari min bila ka na n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca France ka aide au développement ye san kɔnɔ a ka ca Union européenne ka aide au développement ye san kɔnɔ donc ça le Mali doit protéger les intérêts de ses nationaux qui se trouvent en France Mali nationaux minnu maliden minnu bɛ France an kan k'olu ka intérêt pour que u kana représailles sɔrɔ France kana tajuru sara bere ta k'a s'u ma bilahi u b'a kɛ donc u bɛ se k'a bali mun na u ka société damadɔni bɛ yen fɔlɔ an ka commencer k'olu nationaliser u ka aviation so dɔw bɛ yen an ka lajɛ est-ce qu'il y'a faamu k'olu ka vol réduit n'an commencera k'o réduit France b'a dɔn ni m'an kɔlɔsi ni n ko n bɛ taa o bu ni n ko n bɛ maliyɛnw mafiya à l'extérieur ni ala ma jan kɛ u ka intérêt vitaux minnu bɛ yan Mali bɛ sɔn k'a bɛɛ minɛ wa ni Mali y'o bɛɛ minɛ hali n'u y'an ka mɔgɔ dɔw lasigi ni olu nana wari ni musaka min b'an bolo l'État serait en mesure ka wari d'u ma u ka baara kɛ u tɛna fantanya u tɛna dɛsɛ Mali État bɛ se ka jɔ u ka charge bɛɛ kɔrɔ k'u dɛmɛ u ka baara kɛ ka réinsertion kɛ parce que n'an m'o kɛ ni ninnu tora k'u bɛ u ka tajuru sara bere kɛ papier t'an ka mɔgɔ minnu bolo a ma nɔgɔn dɛ donc il faut que État an bɛ ka continuer baara min na est-ce qu'il y'a faamu an k'an ka arrière protéger o arrière te protéger on va au bout de cette révolution an b'u ka intérêt u ka société dɔw an b'o nationaliser u ka avion so dɔw n tɛna bɛɛ tɔgɔ fɔ an b'olu ka nali réduit o tɛmɛlen kɔ Mali ka recensement daminɛ malien minnu bɛ baara la parce que i b'a kalama an ka nin mesure n'an m'an kɔlɔsi fɛnɛ a ye fɛn bɛ tila k'an yɛrɛ rattraper yɔrɔ dɔ la o ye mun ye nombre de maliens fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ baara la ni ONG la État ka baara fɔlɔ min kɛ a k'u recenseli daminɛ n'a y'u recenseli daminɛ État ka fɛɛrɛ kɛ k'o absorber État kana sɔn olu ka tila ka bila chômage la État ka fɛɛrɛ kɛ k'o absorber o de ye État ka avantage ye parce que n'a m'o absorber olu ni frustration mɛna quoi o man ka kɛ n'olu ni frustration nana dɔrɔn c'est pas bon dans les jours à venir i b'a ye olu fana bɛ kɛ boule ni rébellion sugu dɔ ye quoi mais je sais que l'État peut les absorber
Mali état kanga muneke mega dongli da dien dongo don société milliardou et société minière munumbe étrangère au moment où amega situation mi vécu anga jamana kono esi ya famu dien bigi ga demet kana dien bigi ko do ama o société étrangère olu be kana nga dugujoro nafulo exploiter ou be ga bonaye o de kanga dabla no ma dabla richesse fitini même Mali kono partenaire ga demet gele o richesse te na mbotugu ne parce que o tobe ka bo dongo do tobe ka bo dongo do fantaya de bena Mali la dongo do Mali bena dese dongo do Mali bena boloba no dungera abe kele ci amulu billahi na kera abe kele ci amulu mega mimi fo ay ni parti ou teka ga ci anga autorité ma ci révolution te ken klongere ni be révolution ke ibeta au bourré ni reculer là nous te sentiment do France be ça veut France be féminin quoi c'est comme ni lion blessé quoi il m'a wara blessé na yisro billahi abi blagata kiyama ni wara blessé kabla na yisro abe ko jugo kila donc on wara blessé en gang ale ka ngolo de tege ka décapité et c'est ya famu donc wara blessé le na mala ka wara bo barala ni wara tura ka kenya ki labenga nan soro che mangalani chama me ko ngon lablare donc ore c'est fait anga autorité sans dugujoro nafolo mi mais société munumbe on n'a pas le choix jamana fenfe yake a tachine ameka réfléchir ameka référer rusika Corée du Nord jamana fenfe tubabu kele ubeu ka société nationalisée ko ka dugujoro nafolo ku tay coupe du monde mega ke Qatar ala kama ala sa Qatar e muneke munebe Qatar ni pétrole te est-ce que ni Qatar ko to société étrangère ou kana pétrole exploité ou sagola est-ce que Qatar ko me développer eche ko fle a flangoro sa ora la mala ka fo moi simi uku entouré les révolutionnaires oui ni révolutionnaire ou temo ko seka ni keleke ibta sur révolutionnaire ou ni no lu nana olu iba sur relation tout là à l'extérieur olu te société minière étrangère nous olu te sirawien ou quoi intérêt tout boulot ou nous te nyoron ou nous te en contact ou nous te barake donc ni olu bla barala olu be gringa société ou nationalisée parce que ka intérêté onu ma temps soro ka collaborer onu ma doyona révolution akli le bolu la ni ko ko société minière nationalisée ba soro lu télé ara bara fait bara do be ni révolutionnaire ou te a tisse ka ke quoi ni système ko mo to nu nana e ba soro uni extérieur kadi e ba soro relation internationale chamambula nu ko kube chamange ko partenaire bu wele mais révolutionnaire partenaire to lao partenaire tout là olu bena dron ou ye mili kenemala la ou bena ko bara de ke woro be lafia jamana ma o de be système yelema radicalement et c'est à fond donc ça sauf les kena fle quoi fin d'obéir et c'est à fond fin d'obéir a tient avec kena kangwa mais a toye courage politique de au courage politique, on veut dépendre de l'autorité là. Mais quel est mes bonnes vidéos qu'on a? Est-ce que vous voyez? Akado Mali ou ante Mali janfa. Bila ante Mali. Wa révolution ante son aka échoué. Ame fanga de mes français dana. John Dain Iseri. Ou ante découragé. Fin sou bébé ka pour que kan la découragé. Anga fanga de mes dabla. Parce que na on découragé la wado fanga imena bi. Mbolmo anjera na e bi. Nameta kasola ngata kasola anjera na ni koba sura nga soro même Mali intérêt m'a préservé Mali révolution m'a préservé ambe France na ka intérêt beken société ka société nationalisée ni chama me ka soro ya ma ninda ka ma soro wa me bo sefa la ambe sefa kele ka mo godia ma mo godia sefa ma kele ka ma duni ndabla ante France gain ka baraka musalala donc révolution abe continuer ambe mentalité ou yelema aman débarrasser kabo France là et regroupement dobé munun te tuabu tay ni chinois ni risu na be wele ko BRICS ni chinois ni risu bala ni Asie munu ya yira ko diem se kata tagabolo wara la minte otanga tagabolo e amé Mali don oula mais Malion akana songa décourager kunu mo yene wele e ugo ko amara ku yika vidéo e ki décourager todo e che mo yo kuma chama foyen surtout anga musodo erebe ko tanti ami sidibe. Oui, on n'a pas devoir de génération, mission ne confiera, on n'a pas le droit d'échouer, on n'a pas le droit de se décourager. En te décourager, quel est manoro? Ni quel est manoro, Thomas Sangara comme réussi.
Donc, on a donc on est là, mais on est découragé. On peut combat et continuer jusqu'au bout. Malien, on a découragé. Maintenant, on a bonnet, on a fait ma bonne. On a continué. Il y a de l'espoir. Système coron, mais on a quel est le système coron, boy. Aïe, tchèdja, amidja, système coron, abedabla. Billahi, système coron. On va quel faut kabourou. Système coron, mimbe. On va quelle révolution. Akil une idéologie, mounou. On va pacifiquement à travers les idéologies. Karl Marx a dit que quand les idées gagnent les gens, elles se transforment en force matérielle. Ni mo sona kila mo be wuli ka kewale barake. Am nga révolution ke ka pratique ni tagabulu koro yelema autorité me asimi amba deme nous be fana ko ka do nyoko ma je fama tnake. Ambe keleke fo ka système yelema ni ala ni création. Merci beaucoup.